Waduhe suran daminɛ, a ye lakalili k'an ye a daminɛ na, ثلاث أشياء, ko saba a y'o lakali an ye, تتعلق بنبوته, o dulonnen bɛ kira ka nabiɲuman na. O ye jumɛn ye? وهي قوله, ko saba min dulonnen bɛ kira ka nabiɲuman na, a ko: ما ودعك ربك, i ma min ye k'i to yen, وما قلى, a m'i kɔnɔya, وللآخرة, i k'a dɔn lahara, خير لك, o de ka fisa i ma, من الأولى, ka tɛmɛ diɲɛ kan, ولسوف يعطيك ربك, wajibi don i ma bɛn'i sɔn, فترضى, f'i k'a fɔ ko nin ye n bɔ. Nin saba in, a ye nin ko saba fɔ daminɛ la. ثم ختمها, a na waduha sura a n'o laban, كذلك, o cogo kelen don, بأحوال ثلاثة, ni lahala saba ye. A y'o fana fɔ kokura, فيما يتعلق بالدنيا, a bɛɛ bɛ ala kɛra kun kan koyi, nka sɛ o bɛ diɲɛ de kun kan, ninnu bɛ lahara kun kan. ما ودعك ربك وما قلى, nabiɲumanya a b'o de kun kan. Bon, min dulonnen bɛ diɲɛ, lahala saba min dulonnen bɛ diɲɛ kun kan, o ye ala ko a ma: ألم يجدك يتيما, yala ala m'i sɔrɔ yatima ye wa? فآوى, k'i kafɔ. وجدك ضالا, yala ala m'i sɔrɔ i kun i bɛ fɛn min dɔn bi, i kun fililen b'o ma? فهدى, a y'i kana, parce que kiiri dɔn ani kow ɲɛdɔnni, kira kun t'olu dɔn, ala y'a karan ka t'o ma. ووجدك عائلا, yala i ma m'i sɔrɔ i kun ye fantan ye? فأغنى, i kɛ nafolotigi ye. Nin saba a ye nin fɔ. ثم ذكر في سورة ألم نشرح, ألم نشرح suran fana kɔnɔ, a ye lakalili k'o kɔnɔ, أنه تعالى, k'a fɔ ale Alahu taala, شرفه, a ye ala kira kɔrɔta, عليه الصلاة والسلام, kisi ni nɛɛma ma, بثلاث أشياء, ni ko saba ye. O ko saba ye jumɛn ye? A ko: ألم نشرح لك صدرك, yala anw masa m'i kɔgɔdisi fɛrɛ ye wa? Ayi, ألم نفسحه حتى وسع مناجاة الحق, an y'i kɔgɔdisi fɛrɛ f'a sera i ni ala ye gundoɲɔgɔnya min kɛ, a kun i kɔnɔ, i disi fɛrɛlen don, a ma bonya i ma. Kelen. ودعوة الخلق, an y'i kɔgɔdisi fɛrɛ, i bɛ se ka adamadenw wele. Maa maa kɔgɔdisi koronnen don, ni kuma ni fɔra a bɛ digi la, e man kan maaw kunna, e man kan ka bila maaw ɲɛ, e man kan k'i bɛ maaw wele, parce que mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen ni kumakan kelen fɔra a ma dɔrɔn a bɛ dimi, o tigilamaa man kan maaw ɲɛ. Ayi, fo maa kɔgɔ fɛrɛlen, i b'i ta bɛɛ fɔ, a sabalilen don, o tigilamaa de bɛ se ka bila maaw ɲɛ. I b'i ta fɔ a ma, a ma konnen don, e min y'a fɔ, i bɛ tila ka na nimisa. O tuma i b'a dɔn maa min bɛ ka n wele maanin tɛ, maa min bɛ dimi ni ko tɛmɛna, o b'a fɔ i ye maanin de ye. Ala de kosɔn ala kira ye, Alahu taala ye ala kira kɔgɔ disi fɛrɛ a ye. Mun kosɔn? A ye ala gundoɲɔgɔnya min kɛ, a disi sera o kɔrɔ. Adamadenw weleli ka taa ala ma, danfɛnw weleli ka taa ala ma, a sera k'o kɛ. I bɛna nin tɛ kuma fɛn fɛn ye ala ba yɛrɛ kun kan, i b'a nin a bɛ yɛlɛ de. Nka n'i ye ala kɛra dimitɔ ye dɔrɔn, n'i ye ala ka hɔrɔma tiɲɛ, a bɛ dimi o de la. Diɲɛ ko walima a yɛrɛ kunkan ko, i bɛ fɛn bɛɛ k'a la, a tɛ dimi. A tilala k'i kan nɔ: ووضعنا عنك وزرك, doni giri min b'i kɔrɔ, الذي أنقض ظهرك, min kun y'i kɔ giriya, an y'o bin ka bɔ i ma. Fila. A sabanan: ورفعنا لك ذكرك, i tɔgɔ fɔ la, an y'o kɔrɔta i ye. وهكذا سورة سورة سورة, nin cogo don, suran o suran n'a nana, a bɛ dɔ fɔ kira kan, حتى قال, f'a de n'i kan to إنا أعطيناك kɔnɔ: إنا أعطيناك, i k'a dɔn anw masa ye sɔn, الكوثر, الكوثر kɔ la, أعطيناك هذه المناقب, an filɛ ka daraja ko minnu fɔ nin ye, kɔrɔta ko minnu fɔ i ye nin ye, anw masa de y'o d'i ma, المتكاثرة, min ka ca, التي, kɔrɔta ko minnu, كل واحدة منها, kelen o kelen b'a la, أعظم, o ka bon, من ملك الدنيا, ka tɛmɛ diɲɛ masaya kan, بحذافيرها, diɲɛ bɛɛ mana fara ɲɔgɔn kan d'i ma. Wallahi, ala ye kabako minnu di ala kira ma, n'i y'a lajɛ, a ko a ma suratu Wadduha kɔnɔ: ما ودعك ربك, i ma min ye k'i to yen, e yɛrɛ b'a dɔn ma ni ala hakili bɛ maa min na, i hakili lasigilen don. A ko: وما قلى, ala m'i kɔniya, n'ala maa min kɔniya, e bɛ sa kunnandiya la. A ko: وللآخرة خير لك من الأولى, a y'a fɔ a ye k'a jama, lahara ka fisa ka tɛmɛ diɲɛ kan. A tilala k'a fɔ a ye: ولسوف يعطيك ربك فترضى, i ma bɛn'i sɔn f'i k'a fɔ ko nin ye n bɔ. Nin ye hakililasigi kumaw ye. Bon, nin kelen kelen bɛɛ ka bon ka tɛmɛ diɲɛ kan a n'a kɔrɔfɛn. وإذا أنعمنا عليك بهذه النعم, tuma min n'an nɛɛma ma ni nin nɛɛma caman ninnu ye, فاشتغل, o tuma an bɛ mun ɲini fɛ sa? K'i yɛrɛ sɔgɔla بطاعتنا, na anw bato ye, ولا تبال بقولهم, maaw bɛ kuma min f'i ye, kan'o jate, maaw ka kuma kan'o jate. ثم إن الاشتغال بالعبادة, o tɛmɛnen kɔ, maa k'i yɛrɛ sɔgɔla ni ala bato ye, إما أن يكون بالنفس, yɛrɛ sɔgɔla ni ala bato ye, i k'i ni kɛ ka ala bato, وهو قوله تعالى, ala ye min fɔ a ye: فصل لربك, seli i ma ye, وإما بالمال, walima i ka nafolo kɛ ka ala bato, وهو قوله تعالى: وانحر, i ka lahiya kan sɔgɔ. وتأمل قوله, ala ye kuma min fɔ, e k'i sigi k'i miiri bani, e yɛrɛ n bɛ ka kuma e min ye, n'i ye hakilima ye, ala ko: إنا أعطيناك, anw masa y'i sɔn. Inna a'tainaka. Kayfa dhakarahu bil lafzi al madi? A ye kira kofɔ yan nɔ ni kuma tɛmɛnen, fɛn tɛmɛnen, a kɛra kaban, maana an y'a k'i ye kaban. Walam yaqul sanu'ti, a m'a fɔ k'an bɛn'i sɔn, an bɛn'i sɔn. N'a fɔra an bɛn'i sɔn, a bɛ se ka bɛn sani k'i sɔn, fɛn dɔ bɛ se k'a tiɲɛ. Bon, nin dun, inna a'ta, an y'i sɔn, maana a kuma banna, foyi tɛ se k'o tiɲɛ bilen. O ye ala kira ta ye. N'ala y'i sɔn dɔrɔn, a banna. An bɛn'i sɔn, fɛn dɔ bɛ se ka o tiɲɛ. Liyadulla, mun kosɔn? A ka yira anna hadha al-itani, sɔnni, hasala fi zamani al-madi, kira y'a sɔrɔ kabini wagati tɛmɛnen. Qala alayhi salatu wassalam, ala kira ye kan dɔ de la sahabaw cɛrɔ don la, a ko: kuntu nabiyyan, ne kɛra nabi ɲuman ye, wa adamu bayna ruhi wal jasad, a y'a sɔrɔ an fa adama bɛ ni ni farikolo cɛ, maana farikolo ma dilan fɔlɔ, sanko ka ni don a la, ni bɛ farikolo ma dilan fɔlɔ. Ale kɛra nabi ɲuman ye kabini o temps. Wala shakka, tuma siga t'a la, anna man kana fi zamani al-madi azizan, wagati tɛmɛnen ni maa min kɛra maaba ye o kɔnɔ, mariya janibi, maaw kɛlen bɛ ka maa min fan bonya yira, ashraf, o tigila maa ka kɔrɔta tɛmɛnen bɛ min man ka tɛmɛ maa kan, sayasiru kadhalika, n'i bɛna k'a ye, e y'a sɔrɔ ka ban. Misali la, ala ye dɔɔnin di du min ma, dɔɔnin du don ka ban, dɔɔnin bɛ yen, ani a ma di minnu ma, o bɛ k'a ɲini ka na don. E yɛrɛ b'a dɔn dɔɔnin bɛ yɔrɔ min na, o de ka fisa a bɛna di yɔrɔ ma ka sɔrɔ a ma don yen, parce que olu b'a dɔn ka ban. Wa ala kira b'o cogo la, kira kɛra maaba ye ka sɔrɔ an fa adama yɛrɛ mana sanko ta se maa wɛrɛ ma. Ka'annahu subhanahu wa ta'ala, a kɛra komi masa min n'a a ka sanu n'a senkɔrɔtalen bɛ, yaqulu, a bɛ k'a fɔ: ya Muhammad, ya Muhammad, qad hayya'na asbaba sa'adatika, e ka kunnandiya sababu, anw masa y'o labɛn, qabla dukhulika fi hadha alwujudi, ka ko i donni ye nin diɲɛ in kɔnɔ, an filɛ diɲɛ min kɔnɔ, sani k'i na yan, i ka kunnandiya sababu, anw y'o labɛn ka bila. Fa kayfa amruka ba'da wujudika? O tuma ni fɛn min labɛnna ka bila, e mana na o sɔrɔ kɔfɛ, o ko o lahala bɛ kɛ cogo di? E ka bonya labɛn, i ka kunnandiya labɛnna ka bila, n'i nana dɔrɔn, kunnandiya sira, i bɛ t'o de kan. Wa ishtighalika bi'abudiyatina, ya ayyuha al-abdu al-karim, e bɛna sugula jumɛn kɛ ni anw batoli ye, e jɔnba in? Innama lam nu'tika hadha al-fadl al-azim, anw m'i sɔn nin samantiyaba la, li ajli ta'atika, ka i bɛ ka bato de kɛ k'an y'a d'i ma o kosɔn. La, a ma d'i ma o kosɔn. Wa innama ikhtarnaka, an y'i sugandi de, bi mujarradi fadlina, n'an ka samantiya gansan ye, wa ihsanina, a n'an ka ɲumankɛ gansan, min ghayri mujibin, an b'a k'i ye k'a fɔ k'i ye fɛn dɔ de k'an ye, n'o de b'a to an b'a k'i ye dɛ. An an y'a dɔn dɔrɔn k'a k'i ye. Mujibu de ye, a karisa ye nin kɛ nin ye, fɛn jumɛn y'a bila a ka nin kɛ nin ye? Ko nin ma ko mujibu. Tuma واختلف المفسرون، tafsiritigiw ye ɲɔgɔn fɔra ɲɔgɔn kɔ, fi tafsir al-kawthar, al-kawthar min fɔ inna a'tainaka al-kawthar, a kɔrɔ la, ala wujuhin, u ye fɔra ɲɔgɔn kɔ ko ɲɛ damadɔw kan. Minha, a dɔ ye jumɛn ye? Annahu, ka fɔ al-kawthar naharun, kɔ don, fil janna, k'a bɛ aljinɛ kɔnɔ. Wa hadha huwa al-mashhur, nin de ye ko ladɔnni ye, al-mustafidu, min bɔnnen bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, inda salafi, maa ɲuman tɛmɛnenw, wal khalafi, ani den minnu fɔr'u kɔ, bɛɛ b'a dɔn al-kawthar kɔ don, a bɛ yen, ala kɛra mantonw bɛ min a la, manton minnu ma diinɛ yɛlɛma, n'u ma mafalen. Rawa Anas, Anas ye mafilali kɛ, radiyallahu anhu, anama jɛnɛ ka bɔ a ma, anna Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, ka fɔ ala kɛra, alama kisi ne ma jidira ma, qala, ko kira ko ale u ma don la, a ko: bayna ana asiru fil janna, a ko don la ne bɛ ka taama aljinɛ kɔnɔ, idha ana binaharin, n nana bɔ kɔfɔlon dɔ kan, kɔ dɔ kan, hafatahu, a kankun fila, kibabu durri, o ye lulu kilisew de ye, alimujawwafi, minnu kɔnɔ bɔlen bɛ, o de sigi sigilen b'a da la. Qultu, ale kanto: ma hadha ya Jibril? Sana yɛlɛ su, ale nana bɔ a ka tuma min n'a bɛ ka taama alijinɛ kɔnɔ ka alijinɛ visiter, ale nana bɔ nin kɔ in kan, a da la, kɔ in kankun bɛɛ lajɛlen kan, kilisew de dilanlen bɛ, lulu dilanlen ka kɛ kilise, i bɛ don a kɔnɔ. Ko ale ko Seydina Jibril ma ko nin y'a jumɛn ye? Qala, ko Seydina Jibril k'a ma: hadha al-kawthar, ko nin de ye al-kawthar kɔ ye, alladhi al-kawthar min a'taka rabbuka, i ma ye min d'i ma. Fa idha tinuhu, k'a y'a a buguri sɔrɔ, bɔgɔ minnu b'a la, a y'u sɔrɔ, miskun, a bɔgɔ ye misku de ye, azfar, min kasa ka di. Rawahu al-Bukhari, Bukhari ye ni hadisa in lakali, hadisa ya sahalen don. Wa fi sahih Muslimin, ay Muslim ka hadisa ya sahalen kɔnɔ, min hadith Anas, o fana y'o minɛ Anas la, ko Anas ka hadisa lakalilen don, ko a ko: bayna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhata yawmin bayna adhhurina, ko don dɔ la ala kɛra sigilen bɛ olu cɛrɔ. Idh aghfa ighfa'atan, a nana jingo jingɔni na, aghfa ighfa'atan, a jingɔna jingɔni na. Thumma rafa'a ra'sahu, a y'a kunkolo kɔrɔta ka bɔ jingɔ in kɔnɔ, mutabassiman, a bɛ ka yɛlɛ musumusunin kɛ. Faqulna, olu ko a ma, ma yudhikuka, mun bɛ k'i layɛlɛ? Adhakaka Allahu, ala m'i layɛlɛla. Adhaka Allahu sinnaka, ala min i ɲin ɲuman ninnu layɛlɛla anw ɲɛ, bari e ɲin tɛ yɛlɛ foyi la fo ɲuman. Maa dɔw bɛ olu ɲin tɛ yɛlɛ ɲuman na dɛ, fo juguman gansan. Sabaw dun y'a dɔn ala kira tɛ yɛlɛ fosi la fo ɲuman gansan, ko u ye dugawu kɛ. E bɛ i bɛ yɛlɛ mun na? Ala min ɲin layɛlɛla an ɲɛ, ya ala ka kira. Qala, kira ko, unzilati alayya anifan suratun, sisan u ye suran dɔ jigin kan. Faqara, a ye sinɛ ka kalan kɛ ko bismillahir rahmanir rahim. Ni na a ye bismillahir rahmanir rahim de fɔ, hadisa la kalicogo yɛrɛ fɔ. O tuma bismillah ye suran dɔ ye. A ko inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Anw y'i sɔn al-kawthar kɔ la, seli i ma ye, i k'i ka lahiya kan sɔgɔ, i k'a dɔn e juguyalibaga, i kɔniyalibaga, o de ye maa kɔtigɛlen ye. A y'i kan d'u ma, atadiruna mal kawthar, yala aw b'a dɔn al-kawthar kɔ ye min ye? Qulna Allahu wa rasuluhu a'lam, an ko ala ni kira de b'o dɔn. Qala, kira ko ma, fa innahu naharun, aw kɔfɔlon don, wa'adanihi rabbi, ne ko ne ma ye o layidu ta ne ye, alayhi khayrun kathirun, hɛrɛ caman bɛ kɔ in da la, wa huwa kɔ in hawdun, kɔfɔlon don, taridu alayhi ummati, ne ka mandenw bɛna min kɔ in na, yawma alqiyama, alqiyama don, aniyatuhu, galama minnu b'a da la ni maaw bɛ min n'u ye, adadu nujumi, a bɛ komi dolo jate hakɛ, fa yukhtalaju al-abdu minhum, u bɛ dɔ ɲɔni ka bɔ kɔ in ma mɔgɔw ninnu nɔ. Fa aqulu, ale b'i kanto, rabbi ya ma innahu min ummati, u filɛ ka min ɲɔni ka bɔ yen, n ka mantɔn dɔ don dɛ. Fa yaqulu, ala b'i kanto a ma, ma tadri ma ahdatha ba'daka, i t'a dɔn a ye fɛn min sindi kɔfɛ. Wa huwa tafsirun, nin ye tafsiri ye, sarihun, min lajɛyalen don, minhu, ka bɔ ala kira yɔrɔ sallallahu alaihi wasallam, ka bɔ ala ma kisi nɛɛma jidira ma. Tafsir min y'a yira bi anna al murada, ka muradu ye min ye, bil kawthar, ni al kawthar kɔ in ye, huwa al hawd, ko kɔfɔlon don maaw bɛ min na. Fal masiru ilayhi awla, maa ka laban ka taa kɔ in ma, o de ka fisa. Wa huwa maa ka laban ka taa nin kuma in ma ka fɔ kɔ don, o de ye kuma lajɛyalen ye. Fa subhana man, saniya bɛ masa ye, a'tahu hadhihi al fadaila, masa min ye an kuntigi Muhammadu sɔn nin fisamantiya ko ninnu na, al azima, min ye fisamantiya ko baw ye, wa sharrafahu, n'a y'a kɔrɔta, bi hadhihi al khisal, nin ko ninnu ye, al amima, min lɔgɔlen don, wa habahu, a y'a teriya sɔn ma fɛn na, afadahu alayhi, n'a y'o bɔ a kan, min ni'amihi, kabini a ka nɛɛmaw la, al jasima, min ye nɛɛmabaw ye. Wa qad jarat aadatu llahi ma anbiya'ihi alayhi salatu wassalam, a ko ala ka laada bolila a n'a ka nabi ɲumanw ni ɲɔgɔn cɛ, laada min bɛ ala bolo a n'a ka nabi ɲumanw ni ɲɔgɔn cɛ, an yunadiyahum, a b'u wele bi asma'ihim, n'u tɔgɔw ye, al a'lam, tɔgɔ minnu dɔnnen bɛ. N'i tɔgɔ ye Ibrahim, u b'a fɔ ya Ibrahim. N'i tɔgɔ ye Isa, u b'a fɔ ya Isa, a b'o de fɔ. N'i tɔgɔ ye Dawud, a b'a fɔ ya Dawud. N'i tɔgɔ ye Suleiman, a b'a fɔ ya Suleiman. N'i tɔgɔ ye ko ya Musa, a b'a fɔ ya Musa. Ni y'a faamuya, nin de ye ala ka laada ye a n'a ka danfɛnw ni ɲɔgɔn cɛ. A ko ya Adam uskun anta, a ko Adam e k'i sigi. A ko ya Nuhu ehbit, Nuhu e ka jigin. Ya Musa, ya Musa, innani ana Allah, ne de ala ye. Ya Isa ibn Isa min ye Maryama den ye, udhkur ni'mati alayka, ne ye nɛɛma min d'i ma, o kosuma. Wa amma nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam, ma an ka nabi Muhammad, fanadahu Allah ta'ala ye Muhammad wele bil wasfi, ni mankutu de ye, mankutu al-sharif, min mankutu kɔrɔtalen, min al-imba, kabini kiraya la, wal irsal, min al-imba, kabini nabiɲumanya la, wal irsal, ani kiraya la. Faqal, nabiɲumanya ta ye jumɛn? Ko ya ayyuhan nabiyyu, ya e nabiɲuman, n'i y'o ye min na o ye kira kelenko ye, walima ya ayyuhar rasulu, n'i y'o ye aya minnu na ya e kira, o y'a kelenko ye. Walillahi darrul qa'ili, a ko fɔbaga ka kuma ɲuman bɛ Alahu ta'ala ye. A ko dɔnkilidala ko fada'a jami'a rusuli kullan bi ismihi wa da'aka wahdaka bir rasuli wa bin nabi. A ko Alahu ta'ala ye kira kelen kelen bɛɛ wele, kelen kelen bɛɛ a y'a bɛɛ wele n'a tɔgɔ ye. A ye Muhamadu wele kelen pe, a ye i wele ni nabiɲumanya ani kiraya tɔgɔ de ye. Sheikh Izzuddin ibn Abdussalam ko wala yakhfa ala ahadi, a ko a tɛ dogo maa la o, anna sayyida, ka fɔ kuntigi, idha da'a abidahu, n'a b'a ka jɔnw wele, bi afdali ma awjada lahum min al awsaf al aliyya, a b'u wele ni fɛn ye, fɛn minnu n'a y'o sɔrɔ n'o ka fisa kabini mankutuw la kɔrɔtalen na, wal akhlaq al saniyya, ani jogow la kɔrɔtalen. Wa da'a akharin, a bɛ dɔw wele bi asma'ihim al alam, K'u ta mɔgɔw y'u dɔn ni tɔgɔ min, a b'olu wele o tɔgɔ ma. Ale tɔgɔ min la tushiru bi wasfin, o tɛ ladɔnniyali kɛ ni mankutu si ye, min al-awsaf, kabini tanuni mankutu la ani kɔrɔta mankutu la, wala bi khuluqin, a tɛ ladɔnniyali kɛ ni jogo ye, min al-akhlaq, kabini jogobaw la. I yɛrɛ b'a dɔn anna manzilata man da'ahu bi asma'i bi afdal asma, a mana maa minnu wele ni tɔgɔw la ɲuman ye, wal awsaf, ani mankutuw la ɲuman ye, e yɛrɛ b'a dɔn a'azzu, ka fɔ tigilamaa ka bon ale kuntigi ma ka tɛmɛ jɔn tɔw kan. Wa aqrabu ilayhi, i b'a dɔn k'o de ka surun a la, mimman da'ahu, ka tɛmɛ maa kan a ye maa min wele, bi ismihi, n'a tɔgɔ ye, al-alami, maaw b'a dɔn ni tɔgɔ min ye. Wa hadha ma'lumun bil urfi, n'i yɛrɛ n'i y'a filɛ laada la, nin ye ko dɔnnen ye. Wa anna man du'iya bi afdali awsafi, n'u ye maa min wele n'a tɔgɔ mankutu ɲumanw ye, wa akhlaq, o mana maa min wele n'a ka jogo ɲumanw ye, kana dhalika mubalaghatan fi tafdilihi fi ta'dhimihi, o bɛ a yira k'a fɔ nin tigi bonya o bɛ ka se a dan de la, wa ihtirami, a n'a ka hɔrɔma sigi. Wanzur ma fi nahwi qawlihi ta'ala, e k'a filɛ bani Quran, Ala ye kumana Kuranɛ kɔnɔ ko wa idh qala rabbuka lil malaika, tuma min ni Allahu ta'ala ko malikaw ma, a ko inni ja'ilun fil ardi khalifatan, a ko ne b'a fɛ ka na nɔrɔbila bila dugukolo kan, min dhikri rabbi, k'a fɔ wa idh qala rabbuka, a ko wa idh qala rabbuka, a y'o fɔ, wa idafati ila kafi khitabi nabi, ala kɛra ala kɛra welela ni tɔgɔ min ye, n'o ye kafu ye, a y'o fara wa idh qala rabbuka. O tuma rabbuka ni kafu faralen ɲɔgɔn kan, nin ye bonyaba de ye ka kira kɛrɛkɛrɛ n'a ye. Wa fi dhalika, ni maa min y'i sigi k'o lajɛ, min tanbih, kabini lakunni na, ala sharafi, ka fɔ kira bonya bɛ Ala yɔrɔ, wa ikhtisasi, a da a kɛrɛkɛrɛlen bɛ Ala yɔrɔ, bi khitabihi sallallahu alaihi wasallam, ni kira kumaɲɔgɔnya ye. Wa bil jumla, ka kuma jɔlen fɔ ye, faqad tadammana alkitabu alaziz, kuranɛ ba in min ye min y'an ka kitabu ba in ye, kitabu min ka bon n'o ye kuranɛ ye, sangaya tali kɛ min tasrih, kabini tɔgɔ jɛlen na ni bangeni ye, bi jalili rutbati, a ye kuma jɛlen fɔ maaw ye k'a fɔ Ala kɛra ka daraja o kɔrɔtalen bɛ ale Ala bolo, wa adimi qadrihi, a kadara kɔrɔtalen ka bɔ ale bolo, wa uluwi mansubihi, a dɔ yɔrɔ kɔrɔtalen bɛ, wa rifa'ati zikrihi, a tɔgɔ fɔli kɔrɔtalen bɛ, sallallahu alaihi wa sallam, Ala ma kisi nɛɛma jidira ma, ma yaqdi, min b'a yira, bi annahu, k'a fɔ Ala kɛra astawla, ale de bisira, ale de sigira, al aqsa, ala aqsa darajati takrim, bonya darajabaw la kɔrɔtalen min b'a bɛɛ sanna dan na, a sigira o sanfɛ. Wa yakfi ikhbaruhu ta'ala, Ala ye min yɛrɛ kɛ kibaruya min d'an ma, o ye wasakɛ a y'o min fɔ kuranɛ kɔnɔ, bil afu anhu, k'a fɔ k'a yafara a ma fɔlɔ, mulatafatan qabla dhikri al-itab, a bɛna a jalaki sani a ka jalakili kuma fɔ, a ye yafa fɔ ka kɔn ɲɛ, i yɛrɛ b'a dɔn k'o ye fɛnba ye. A ko a ma suratu tawbati kɔnɔ, a ko afa Allahu anka, Ala yafara i ma fɔlɔ, lima adinta lahum, mun kosɔn i jɛnna munafiki ninnu ma, sani a k'a jalaki a ye yafa bila an ɲɛ. O tuma wa taqdimi dhikrihi ala al-anbiya ta'ziman lahu, o tɛmɛnen kɔ, Ala ye Ala kɛra tɔgɔ bila nabiɲumanw tɔgɔ ye ka a bonya n'o ye, ma ta'khurihi anhum, ka sɔrɔ ale nana nabiɲuman bɛɛ kɔfɛ, masa kɔfɔli yɔrɔ la a y'ale de bila ɲɛ, fi qawlihi ta'ala, suratul ahzab kɔnɔ, wa minka, k'a fɔ nin ye Ala kɛra ye, an ye lahidu minɛ i bolo, wa min nuhin, an nabilayi nuhu bolo, wa ibrahim, an nabilayi ibrahim bolo, wa isa, wa musa, an nabilayi musa bolo, wa isa, an nabilayi isa bolo, min ye Mariama den ye. Bon, a ye kira bila ɲɛfɛ fɔlɔ. Wa ikhbaruhu ta'ala bitamanni ahli an-nar, ay Ala kɛra kibaruya k'a fɔ jahanama dungew b'a nata ta'atahu, kira nɔminɛni n'u donna jahanama kɔnɔ, e Ala, n'anw kun tugura kira kɔ, a y'o fɔ a ye, fi qawlihi ta'ala, Ala ka kɔrɔfɔ la, a ko jɔn min yawma tuqallabu wujuhum fi an-nar, wagati min n'u bɛ jahanamadenw da jahanama kɔnɔ, u bɛ k'u yɛlɛma yɛlɛma u ɲɛdaw ka jahanama tasuma kɔnɔ, u b'a fɔ yaquluna, u b'a fɔ ya laytana, ya anw ka nata, ata'ana Allah, n'a sɔrɔ anw kun tugura Ala ka yamarukan kɔ, wa ata'ana rasula, n'an kun tugura Ala kira ka yamarukan kɔ. Bon, yan nɔ sa u bɛ Ala kira nɔ minɛ, u b'o nata k'u to jahanama kɔnɔ. Wa hadha, silamɛw, nin min filɛ baharun, n filɛ ka nin min kira ka dɔyɔrɔ minnu fɔ aw ye, nin ye baji de ye, la yanfadu, ba min tɛ ji tɛ ban, wa qatarun, sanji tonita don, la yu'addu, ma se ka min dan ka s'a dan na. An ye dɔ fɔ aw ye, n'Ala sɔnna a ma, n'Ala ye don wɛrɛ min yira anw na, layidu min na kiraw ma nabi ɲumanw bolo, k'a fɔ ni kira nana o ka tugu a kɔ, an n'o lase aw ma. Ala ma an bɛnna sababa ma, an b'a fɔ rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. O tɛmɛnen kɔ sa, an bɛ dugawu kɛ an balimakɛ bɛ yen, n'o ye Banjugu, Ala ye Banjugu Tarawele ye, Banjugu Bujɛ, Ala ka kɛnɛya d'a ma. Ma na aw wasara, Ala ka Ala ko baara nɔgɔya an ye. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi tabaraka wa ta'ala.